ko de ko muso ka kibaruya ye juma ye ko muso min ni ale n'a cɛ bilama ɲɔgɔn na ara tun bɛ hijabu min don a bɛ hijabu bila ka bɔ ka taa yaala ni a tɛ hijabu ta hari n'a tun bɛ salli a bɛ salli bila nin ye muso de muso min n'a jogo ka jugu jogojugutigi ani muso da tɛ sira la ɲɛ muso min jogo ka ɲi e bɛ sira la ɲɛ ni ni cɛ bilala ɲɔgɔn na e bɛ yafa de ɲini cɛ fɛ n'i ma jigilen don i m'i yɛrɛ bila cɛ palasi la yɛrɛ bonya tɛ la i dusukun jalen tɛ i ma jugu n'i ni cɛ bilala ɲɔgɔn na e de bɛ yafa ɲini cɛ fɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn cɛ kɔni diminana i kɔrɔ muso ɲuman jogo ɲumantigi a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ a bɛ cɛ nisɔndiya cogo min ka yafa ɲini cɛ fɛ cogo min u bɛ bɛn cogo min nin de ye muso ye n'a bɛ siran ala ɲɛ n'a jogo ka ɲi mɛ ni e ni cɛ kɛlɛla i filɛ ka junubu fila fara ɲɔgɔn kan cɛ sɔsɔli ka ɲagabɔ i y'o kɛ cɛ la o ye ka jogojuguya ye ani dusukun jalen don ani tɛ siran ala ɲɛ o baara ye nin ye bolo fɔlɔ a fɔla na i sagira ka ala fana sɔsɔ e tɛ hijabu in dɔ cɛ ye koyi ni e ye mumini e bɛ siran ala ɲɛ i bɛ hijabu dɔ yɛrɛ dɛ ni ni cɛ kɛlɛna o hijabu b'o kun o la e ye hijabu dɔ cɛ de e ma hijabu dɔ ala ye e ka hijabu dɔ i ka ye hijabu dɔ cɛ de ni ka di hijabu bɛn na mɛ n'an kɛlɛla n ye hijabu min dɔ i kama n b'a bɔ e ka hijabu dɔ tɛ ala kama ko ye wala o n'i ye hijabu dɔ ala de kama foyi t'o bɔ i la ala bɛɛ sanfɛ ala ɲɛ b'i la fana jingo t'a min na sinɔgɔ t'a min na ala de ko kuranna kɔnɔ ya ayuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wan nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna jalika adna an yurafna fala yuzayna wa kana Allahu ghafurur rahim ala ye hijabu doni ɲɛsi yɛrɛ de ma a ma ɲɛsi cɛ yɛrɛ ma o ko a ka hijabu wajibi kan ala ko ciden ma a ko nabi ɲuman a fɔ i ka furumuso ye ani ka denmuso ani muminu muso ko ni ala k'u ka hijabu da u yɛrɛ kan k'u ka hijabu dɔn n'u bɛ bɔ o de ka surun fasigiw b'u dɔn u tɛ tɔɔrɔ lasuma hijabu ye de ka bonya ni ka karama ye e yɛrɛ de filɛ ka karama ni bonya ni tanga bɔ yɛrɛ kan hijabu bɔ i ka taa dugu kɔnɔ kɛ ni kɔlɔkɔlɔ ni ɲama min y'i sɔrɔ dugu kɔnɔ cɛ ma k'i la dɛ mɔgɔ wɛrɛ ma k'i la e yɛrɛ de y'o lasi yɛrɛ ma parce que hijabu y'i ka tangana de ala t'a kɔfɛ zalika yurafuna fala yuzayna hijabu bɛ kɛ sababu ye muso bɛɛ dɔn ko i ye mumini muso de i ye muso tangalen de i ye ala ɲɛ siranya jɔ muso de fasigiw ni mɔlɔbaliw i bɛ kisi u tɔɔrɔ ma e yɛrɛ ye yɛrɛ di hadamaden surukuw ma n'i ka hijabu i m'o bɔ cɛ e yɛrɛ de yɛrɛ di hadamaden sati ni hadamaden surukuw ma ka tanga bɔ yɛrɛ kan ayiwa i ma cɛ ɲagabɔ dɛ u y'a kɛ ala de la ala ɲɛ b'i la fana i y'o kɛ ala de la n'i ye salli to ye e b'a dɔn e ka nin tɛ e yɛrɛ bolo sariti t'i ni ala cɛ e salli bila to ala bɛ se ka saya nati ma o la i kafirilama taara jannaba i y'o kɛ cɛ de la i m'o kɛ cɛ la o i y'o k'i yɛrɛ de la e cɛ t'a yɛrɛ dɔrɔn ala y'a k'i ladibaga de a k'i ladi u ma fɔ taalen na ko ni ba tora tasuma kɔnɔ ko a bɛ digi batigi la de mɛ a y'a fɔla min bɛ pɛrɛ tasuma kɔnɔ o b'a yɛrɛ de kan dɛ cɛ ye i ladonbaga de k'i bilasira de ka ɲumanya de kɛ ka ɲɛ ma de a bɛ dila cogo min mɛ ni e ni cɛ kɛlɛla a bɛɛ dira musow bɔ ye dɛrɛ hijabu dɔrɔn tɛ salli dɔrɔn tɛ dɛ hali n'u kɛlɛla dɛ furu kun ɲagabɔ k'i mɔkɛ k'i dusu kasi i den sigilen ko bɛ pan musow bɛ nin bɛɛ kɛ cɛw la
Emma ye uye karamogo do nyininka ko cɛ caman bɛ bana ko a bɛ taa da dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ k'olu ma bana ye ani fana ko mun na ko ciden ko diɲɛ laban ko i bɛ cɛ kelen ye muso 50 kelen de b'u balo ni muso bɛ caya cɛw bɛ dɔgɔya u ko kun ye mun ye u ko muso cɛw ka fatulu de bɛ caya problème bɛ cɛw kan o bɛ kɛ sababu ka cɛ caman fatu ani jahadunw la kɛlɛw la cɛw de bɛ tɔɔrɔ la o de bɛ kɛ sababu cɛw bɛ fatu kɛlɛ minnu bɛ kɛ diɲɛ labanw na ɲɔgɔn faga minnu bɛ kɛ diɲɛ labanw na cɛw de bɛ faga ka caya ani problème ni denbaya marali ni problème ka ca cɛw kan dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ dɔ y'a fɔ n ye a ko mɔgɔ caman ko u bɛna dɔgɔtɔrɔso la ko dusukunbana cayara ko foyi tɛ ni dusukasi tɛ a ko a bɛɛ sababu ye dusukasi dɛ a ko dusukunbana bɛ mɔgɔ caman na ko foyi t'a sababu la ni dusukasi tɛ cɛ caman dusukasilen don muso bolo bi cogo min muso marali ka gɛlɛ bi cogo min ala yɛrɛ de b'a dɔn o de y'a to an ka seku dɔ bɛ Sheikh Albani a ko ala y'a daga cɛ ka muso 2 furu i ka 3 furu i ka 4 furu mais ale bɔla an ka diɲɛ laban in na ni darura ni haju y'i se muso furu ma furu sinon ni darura ni haju tɛ ko ale yɛrɛ kelen pewu tɛ ale yɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ lasu bi ko i ka muso furu 2 3 parce que problème minnu bɛ muso la bi Sheikh Albani a ko muso jogo kɛra cogo min bi u jogo tiɲɛna sisan cogo min bi n'u tɛ sira ala ɲɛ cogo min bi a ko ni darura ni haju tɛ ale yɛrɛ kelen tɛ mɔgɔ cɛ lasu ko i ka muso caya i bolo tellement que marali gɛlɛyara u ka marali ka gɛlɛn donc muso a ka sabali Sheikh Salih Fawzani ɲininkara ko mun ye furusa caya sisan ale de kɛra diɲɛ bɛɛ ka mufti sisan an t'a fɔ Saudiya mufti dɛ diɲɛ bɛɛ ka mufti sisan ko mun ye muso bila caya a ko musow y'u yɛrɛ kɛ cɛw de a ko min ye talaku caya parce que u y'a ɲininka de ko mɔgɔ minnu bɛ furu ko la juju minnu bɛ kiritigɛla minnu bɛ furu ɲɛnabɔli furubɔ ko la u ko furubɔ cayara kojugu ko mun y'o sababu ye a ko musow y'u yɛrɛ kɛ cɛw de a ko de ye furubɔ caya musow u y'u yɛrɛ dɔn nin ko marasi minnu na ani ni musow bɛ baara daw la dɛ ni muso min ye dɔɔni sɔrɔ ou bien a bɛ jɔyɔrɔni dɔ la ou bien a ye baara dɔ sɔrɔ a b'a yɛrɛ ta cɛ kan ale bɛ kɛ cɛ ye so kɔnɔ cɛ bɛ kɛ cɛ ye a ko cɛ fila bɛ se ka ɲɔgɔn mara a ko musow y'u yɛrɛ kɛ cɛw de ye o de ye furubɔ o de ye muso bila caya wala an bɛ min fɔ nin bɛ muso min bolo nin ye jogojuguya de nin ye ala ɲɛ siranyabaliya de ni jogo ka ɲi ni i cɛ diminali bɔrɔ fɛɛrɛ de kɛ i b'a nisɔndiya cogo min i b'a yafa ɲini cogo min mais e ma cɛ yafa ɲini ka sagi ka taa ma i bɛ sagi ko i b'a ɲagabɔ ni ala sɔsɔ de i b'a ɲagabɔ ni ala sɔsɔ de wala sɔsɔ y'a k'i yɛrɛ de la e bɔtɔ dugu kɔnɔ i hijabu bali garanti si t'i bolo yala n bɛ sagi ka na n ka so kɔnɔ ou bien n tɛ sagi o garanti b'i bolo ala bɛ se ka balawu yɛrɛ dɔ s'i ma san'i ka sagi o parce que ni ko i bɛ ala ka diinɛ ɲagabɔ dɛ ou bien ko i bɛ i cɛ sɔsɔ de ka cɛ sɔsɔ ka sagi ka ala sɔsɔ o bɛ se ka k'i ye ɲangili yɛrɛ e bɛ bɔ nin cogo la i ɲuman yɛrɛ tɛ sagi ala k'an kisi o ma muso k'i janto yɛrɛ la i sali bilatɔ ko parce que ni cɛ kɛlɛla i nin garanti tɛ e bolo e bɛ sa wagati min i t'a dɔn i sara o kɔnɔna na i kafirilama taara lahara i y'o kɛ jɔn na i m'a kɛ cɛ la o i y'o k'i yɛrɛ de la donc nin bɛ muso min jogo la bila hari ni hijabu bilali tɛ sali bilali tɛ donc a b'o cogo la téléphone i y'u bila film kunta lajɛ min na i y'u bali film kunta lajɛ min na u y'u bali dɔnkili minnu lamɛnni na i y'u bali misiki minnu lamɛnni n'u kɛlɛla dɔrɔn a bɛ taa téléphone bila dan na i kɛrɛfɛ k'o de bila la muso bɛ nin bɛɛ kɛ bi ou bien n y'a fɔ cogo min a b'i den dɔ nani i ɲɛ na sisan nanini bilen ou bien a bɛ na dɔrɔn k'a tigɛ ka bɔ den dɔ ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn ka bugu fu pour que e dimi dɔrɔn ala ka sabali d'an ma an m'a fɔ jogojugu tɛ cɛw la dɛ mais n'an ɲininkara min n'an b'a yɔrɔ la an b'o de fɔ dɛ musow an m'a fɔ a bɛɛ dɛ muso ɲumanw bɛ furu cɛ yɛrɛ b'u tanu i bɛ diɲɛ arijana kɔnɔ n y'a fɔ cogo min
mɔgɔ bɛ waadi y'o de fɔ a ko ni mɔgɔ min ye muso sɔrɔ bi salafi muso a ka jogo bɛ salafu ka kira salafi a ka jogo kaɲi a ka diinɛ kaɲi a ko ye sanu sɔrɔ sanu salafu muso n'i y'a sɔrɔ bi ye sanu sɔrɔ o kelen kelenw bɛɛ o sanu b'o tigiw bolo a kaɲi sanu yɛrɛ mais muso juguya cɛ caman bɛ kɔnɔ fili n'u kanto fana dɔɔnikibaw ni fɛnw na ne ka ci cɛ ka ci salama kurusi la kurusi jala gosi b'a la a bɛ se ka kalo kelen ka tɛ se ne ma a bɛ se ka kalo naani a bɛ se ka se ma ni dusukasi o fana bɛ muso caman bolo ko cɛw bananen don ko kurusi la gosi bana b'o la u ye ayaw fɔ u ye ko duwawu dɔ bɛɛ i tɛ gɛrɛ dɔɔnikibaw la k'u ɲininka o la wa ou bien ale yɛrɛ b'a yɛrɛ kɛ fura san n'a ye ko a bɛna di e ma ko parce que bɛ lahala min na sa i tɛ cogo la a b'a kɛ a cogo la cogo di dusukasi dɛ a caman ta tɛ bana ye dɛ dusukasi min b'a ka so kɔnɔ o de bɛ cɛw kan o de bɛ cɛ caman ka dusukasi bana tɛ dɛ dusukasi min b'o la so kɔnɔ bi marali kɔnɔ bi o de bɛ caman na ala ka hakili ɲuman d'a ma somɔgɔw ye ale ɲini ko yala ko kamalen fa est-ce que k'ale tɛ se ka fɔ ko yala k'a fa tora ko kamalen de nana ma a ka muso minɛ muso furuta kɔ mais kamalen a ma sɔrɔ so mais ni muso somɔgɔw ye ale ɲini sisan ko yala ko kamalen fa yala pour que ka o ye yasumala ale tɛ se ka fɔ ko fa bon ko dɔw ko cɛ dɔ do ko ale ka bila ɲɛ ka muso dɔ ɲini a ye bon ko ni ale taara muso ɲini ka walejuw fɛ ko n'u y'ale ɲininka ko cɛ min y'an tɛ muso ɲini a fa ye jɔn ye ko kamalen ma sɔrɔ furu la fana ale bɛ se ka ko a fɔ a fa fatura wa o tɛ bɛɛ ye parce que a nana kɔnɔnandiya ɲinini yɔrɔ de la sisan an bɛ na la riyadu salihina kɔnɔ ko kɔrɔfɔli junubu tɛ mɔgɔ la ko wɔɔrɔ la ko wɔɔrɔ n'i ye mɔgɔ kɔrɔfɔ n'o ye k'o fɔ mɔgɔ kɔfɛ junubu t'i la kɔrɔfɔli junubu t'i la ko wɔɔrɔ a dɔw b'a a kɔnɔ a b'o o ko wɔɔrɔ kɔnɔ a nasiha kɔnɔnandiya ni mɔgɔ naani ma de sisan karisa n b'a fɛ k'i n denmuso di karisa ma i bɛ a dɔn cogo di i bɛ mun dɔn a la a wajibira ye ka i bɛ fɛn o fɛn dɔn a ka kɔ la i k'o fɔ n'i y'a dogo i y'a tigi janfa i ma nasiha kɛ ciden sallallahu alaihi wasallam muso nana ciden ma ko Usama ta bunjedi ye ne ɲini Muawiya ye ne ɲini Abu Jahamu ninnu saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne la n'u bɛ ɲini furu la n kan ka furu jɔn ma ciden ko a ma Muawiya to fa suwuluku la mala lahu a ko Muawiya ne fantan de nafolo t'a bolo dɛ o y'a sɔrɔ Muawiya a ma kɛ masakɛ ciden tɛ ko dogolen don mais Muawiya labana kana kɛ silamɛw ka masakɛ ka kɛ setigi ye Muawiya mais a wagati o y'a sɔrɔ fɛn t'a bolo ciden ko Muawiya ye fantan de fɛn t'a bolo dɛ ko najiya bolo de filɛ nin ye k'a fɔ karisa ye fantan foyi t'a bolo kɔrɔfɔli tɛ yan mais ciden ye min b'a la ko najiya de ɲinina ciden mɛ a y'a fɔ a ko wa ma Abu Jahamu fa darabu linnasai harisa na cogo dɔ la la yada asahu ani atiqihi a ko Abu Jahami muso bugola dɔ dɛ Abu Jahami ye muso bugola de na cogo dɔ la bere tɛ bɔ a kan na dɛ a ka bere tɛ bɔ a kan na dɛ dɔw ko a ka bere tɛ bɔ a kan na mun na maana ka taama ka ca bada bere de b'a bolo n'a b'a ka daba gosi n'a bɛ taama sira de la bada a tɛ sigi mais dɔɔnikibaw sahalenw ye min kɛnɛya muso bugo parce que hadisa wɛrɛ y'a jɛya muso bugola dɔ dɛ mais furu Usama ta ma muso ko ale furula Usama ta ma ye hɛrɛ sɔrɔ fana wala ciden ye ninnu ka jogo minnu fɔli man d'u ye u yɛrɛ ɲana mais ciden ye nin jogo fɔ u kɔfɛ a ma kɛ kɔrɔfɔli parce que kɔnɔnajɛ de ɲinina fɛ wala ni ɲininkara de a fa ye min jɔn ye mɔgɔ sugu min da f'u ye kana tigi janfa
a tiɲɛ la ne bilala min ye a jogo ka ɲi a diina ka ɲi a ma sɔrɔ furu la dɛ i b'a fɔ a ye dɛ awa n'a dɔnn'a kan a dɔnn'a kan n'a ma don a kan o dɔn mais n'i kɔni ɲininkara i b'a bange de dɛ i t'a dogo n'a y'a sɔrɔ i ma ɲininka la o n'u na ɲɔgɔnna i bɛ se ka tɛmɛ a kan mais e de bilala ɲɛ i sagira ka ɲininka min b'a la i b'a bange de parce que mɛn o mɛn n'u nana bɔ a kalama u b'a fɔ i ye wulu janfa donc nin yɔrɔ la a waajibilen b'i kan i k'a ɲɛfɔ dɛ parce que kɔnɔnandiya ni nasiha de ɲinina i fɛ ko dogolen tɛ i t'o dogo tuguni kɔrɔfɔli junubu t'o ye o yɔrɔ la tuguni lebu min b'a tigi la i b'a fɔ dɛ bo ko hadisa min nana ni ciden ko tile bi naani ni y'o kɛ alimami kɔfɛ kabaru fɔlɔ bɛ k'i ɲana ni alimami bɛ kabaru fɔlɔ fili dɔrɔn i b'a kɔfɛ tile bi naani ni y'o sɔrɔ ciden ko i barila ka bɔ munafakiya ma i barila ka bɔ tasuma ma ko yala o tile bi naani o ni darura ni haju do ni a y'i bali a man kɛra i bɛ sagi ka taa kura de awɔ i bɛ sagi ka taa kura n'i y'a ye nin barajiba ani nin darajaba fɔra min nɔfɛ fo a bɛ a ka teretigiw bolo dɛ fo tile bi naani bɛɛ de ka dafa foyi ma a bali a kabaru fɔlɔ bɛ kɛ ɲana alimamu ye kabaru fili dɔrɔn i bɛ kabaru fila kɔfɛ mais hari n'a man kɛra farida kelen man kɛra a la ni hari ni darɔ ni haju de i tɛ pasamantiya min fɔra o sɔrɔlen tɛ fo a ka dafa de Seyidu bun Musayibi ko ale ye san 70 kɛ kabaru fɔlɔ ma taa k'ale da san 70 na cogo dɔ la san 4 kabaru fɔlɔ alimami ka kabaru fɔlɔ ma kɛ ale kɔ Seyidu bun Musayibi o kɛra selefu dɔ bolo dɔw san 4 kabaru fɔlɔ min a ma kɛ ko misiri la dɔw b'a fɔ san 70 kabaru fɔlɔ ma kɛ kɔfɛ misiri la kabaru fɔlɔ alimami ka kabaru ma kɛ kɔfɛ misiri la mais sisan ni ko an ka kɛ tile bi naani a tigi b'a programme a bɛ se ka san joli ka tɛ dafa bolo n'a y'a damina dɔrɔn n'a bɛna dafa ko dɔ bɛ na ou bien a bɛ manqué a b'a ta kura ye ala ka hinɛ na dɔrɔn bon ko nin ko komi ni e bɛ misiri kɔnɔ mais e bɛ nafila la ko alimami ye kabaru fili ko to nafila ka dafa ayi ni kabaru kɔri kɛri ɲana misiri la i bɛ alimamu kɔfɛ laɲini o de waaleykum salaam bon ko baara juman b'a to ni mɔgɔ bɛ kɛ ciden kɛrɛfɛ kiyama don ko silamɛw de bɛ gɛrɛ ciden na mais baara juman b'a to i bɛ gɛrɛ ciden na balima baara minnu b'a to i bɛ kɛ alimukarrabuna minnu gɛrɛlen bɛ ala la minnu gɛrɛlen bɛ cire la wa sabiquna lisabiquna ulaika humul mukarrabun ni ala ko sabiquna maana munun bɛ teliya ka taa ala kow kɛli ma munun bɛ teliya ka taa ciden ka ɲamarikaw kɛli ma olu de gɛrɛlen an bɛ ala la lagara olu de gɛrɛlen bɛ ciden na n'i b'a fɛ ka gɛrɛ ciden na dɔɔni kɛ ko mukarrabuna tuma mun ye mɔgɔw tila suratu fatiri kɔnɔ ni ala ye mɔgɔw tila 3 ye a bɛ suratu waqiya kɔnɔ u bɛ nin sura fana kɔnɔ ni ala ye kuranatigiw tila 3 ye o minhum a bɛ muqtasidu fɔ sabiqu bil khairat a b'o fɔ jalimu li nafsi o bɛ suratu fatiri a kan ka kɛ o de kɔnɔ o bɛ 3 fatiri o b'o kɔnɔ suratul waqiya fana b'o tila o tila yɔrɔma 3
bon doni ke ko ni sisa muqarrabuna ya jumayne munu ni alaka wajibi beke uye haramu betoy fengo fenye mustahabu ya beke fengo fenye makruhu ya betoy nunu de muqarrabuna uye ala ye fengo fen wajibi ko ya beke ala ye fengo fe haramu ya betoy fengo fenye kanunendo ya ke fengo fenye konendo makruhu ya betoy muqarrabuna ufule ni mo min ba fe ka gere cide na ka ke muqarrabuna wala ukabara ufule ashabul yamin uluye uye wajibu ke uye haramu toy me uma fen mustahabu beke umu yere koroshi makaru bema nunu nye kinimbolo dunke uye jalimu li nafs yere kuntunyu bagaw uluma alaka wajibi beke uma haramu betoy mustahabu make makaru matoy ubafo nunu de majalimu li nafs eni junubu sera alama ebe alaka jenkoro yomal kamado wala muqarrabuna qoni ka gere cide na ka gere al ewa alala muqarrabuna munun ni ala yafu munun gere lembe alala munun gere lembe cide na o yede ikala ka wajibi beke ka haramu be toy ika mustahabu ke makruhu ku yere kolosuma bon ko do ko ulu be jama salli yoro dola mais ute salli wala ko parce que misirité ko yala sallite wala salli be wala misiri dronde wala ay hari nabe tama denyala ni salli wati sera naba fe ka salli hari nabe tama denya de la kungo kuna abe salli wala mais mo munum be dugu kono don ke baw yira ni aw be dugu kono de misiru be dugu kono be salli wala aw ta ye sunna de wala na ka jama be salli ro me na ye salli wala afule na ma salli wala wajibi binna ka ba oka ni salli be wala dugu ka misiru la awasara ni dugu kono misiri kelembe o ye salli wala dugu ka misiri to be salli wala sunna de sisa donc wala aka salli wala o ye sunna de na salli wala afule na ma salli wala fara fenta oka bon ninyen kalimi fule ninye ko yala kafiriya ka mogo kerekeren kafiriya yala kalandew ni ya saratu soro ibe se ka ke ube karamogo de yabake Cheikh Albani ko ale be demisenu ni kalandew sui ku ka ninyin kali dabila ku ninyin kali su ku nunun dabila ku nye si kalama ku kan nunun dabila karasa be chogodi yebuna useminu fana nyinin ka bidia mo do fatro ya to ko fo kan nyinin ka ko ne be min fo kalandew ye karasa abe chogodi ayen nyinin ka nunun dabila aka nye si kalama anaka dina ko Cheikh Albani ko ale be demisenu ko nan jaku ye kalandew nyinin ka lisugu aka nunun dabila aka nye si kalana aka kala foro wala mi nye ka hada maden kafiriya o yeddoni ke ba ulama bele bawde ka kibariya takfirul muayyan karasa e kafiriye Cheikh Salih Fawzan ba fo ka kashiti dolaire ako silama kiri tege baga de bake hari doni ke baga betede silama kiri tege law o de be mogo wole ni kafiriye bara do yere woro pour kike kafiriye kere bolaka jamana kono be ka do karasa e kafiri de ako kiri tege la de bake qadi o de bi wole iye kuma munun fu ye ke wale munun ke ki sege nu sabatiri ka folo ka huja joy ka folo ye ni foni dombalia de wa ya foni kataw de wa ya foni munye ko be sege ka boy bolo na yo be sege ka boy bolo saratu dafara ale de be se ka fo sisa karasa ye kafiri de be ka mina kafiri parce que ni hada mande takfirul muayyan ni ya kere ka ke kafiri kiru damado ba no fe muso munun ba bolo silamiya la afuru wajibu ufuru kanka saka bo bolo
n'a kere la karasa ye kafiri de silama muso minnu b'a bolo fɔlɔ olu furu bɛ bɔ parce que a tɛ daga olu ka to a bolo furu bɛ bɔ ani ɲɔgɔn cɛ a ka tiɲɛ n'a ka mɔgɔ min fatura a tɛ don a ka tiɲɛ la mɔgɔ tɛ ale ka nafolo ta tiɲɛ la fana ni a sara don o don a tɛ kɔ a tɛ kasankɛ sali tɛ k'a kan an tɛ taa su dɔ silama kaburusow la fana k'a to ɲɛnamaya la fana a bɛ fɔ jamanaden bɛɛ ye a ka kantigɛli fɛn mɔgɔ kana dun kafiri dɔ ka kantigɛli fɛn kana dun walima nin bɛɛ de b'a nɔfɛ n'a sabatira ka takfiri le muayyan u y'i kɛrɛ k'a fɔ karisa kafiri nin kiri bɛɛ de b'a nɔfɛ mɔgɔ simple bɛ se k'o kɛ kalanden bɛ se k'o kɛ wa ka mɔgɔ kafiriya takfiri le muayyan surutu de b'a la et puis bɛɛ t'a kɛ rasikhuna fil ilmi minnu sen sabatilen dɔɔni sabatilen bɛ minnu bolo u y'u kɛ muftibaw ye olu de b'a kɛ e t'a kɛ dɛ janko kalanden e t'a kɛ o bɛ to muftibaw de bolo Sheikh Salih Fawzani ka kuma bɛ nin kan min ye Sheikh Salih ala Sheikh min bɛ Saudiya diina ministeriya la sa y'o fɔ a ko ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛ takfirul muayyan a ko qaadiw de b'o kɛ qaadiw de bɛ mɔgɔ wele ka kujaw jɔ a kan olu bɛ se ka kiiri tigɛ i kan k'i kɛ kafiri ye bɛɛ tɛ ko kunbabaw dɔ bɛ ni mɔgɔ y'o kɛ e bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ min ye nin kɛ nin ye kafiriya de maana ni mɔgɔ min ye suduru de kaburu ye kafiri de ni mɔgɔ min ye kantigɛli kɛ kaburu ye kafiri de ni mɔgɔ min bɛ kaburu bato de ka dafalen kɛ kaburu ye kafiri de i bɛ se ka ninnu fɔ ni min ye kafiriya jɛlen kɛ kafiriya kuma jɛlen fɔra nɔgɔ ni dibiteya la bɛɛ bɛnnen bɛ min na ni nin kuma kɔni bɔra da ye kafiri ye ou bien kafiriya jɛlenw sɔsɔli tɛ minnu na ni mɔgɔ ye nin kɛ dɔrɔn ye kafiri ye donc ni mɔgɔ min y'o kɛ e bɛ se k'o fɔ nin ye min fɛ kɛ kafiriya de a fɔle ka sujuru min kɛ kaburu ye kafiri don kafiriya don ka kantigɛli kɛ kaburu ye kafiriya don ka dafalen kɛ kaburu ye kafiriya don ka kaburutigi bato kafiriya don alikoboriyuna kaburu batoraw ye kafiriw de i bɛ se ka fɔ nin cogo la mais n'a nana de karasa ye kafiri de saratuw de b'o la qaadiw de b'o kɛ ani ulamaw belebelebaw subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko de